Va. Oui. J'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir, on est au Canada, on est aux États-Unis, on est trop. Père Mouna. Eh bien, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanké? Mais on est où ça? Ah, on est à EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. L'Association des anciens footballeurs maliens vivant en France est heureuse de porter à la connaissance du public sportif national et international qu'elle organise la finale de la Coupe du Mali de la diaspora le dimanche 22 septembre 2024 à Livry-Gargan. Placée sous le haut parrainage de M. Salah Ababi, président de la Ligue de football de Tombouctou, la finale de cette 7e édition opposera le FC Sundiata et le FC Kabati au stade Alfred Marcel Vincent à partir de 15h, heure française. Mais avant, un lever de rideau, un match gala mettra aux prises une sélection de la diaspora malienne à celle de la Guinée à 13h. Et tous au stade Alfred Marcel Vincent à Livry-Gargan le dimanche 22 septembre 2024 pour assister à la grande finale de la Coupe du Mali de la diaspora entre le FC Sundiata et le FC Kabati. Le tout sous la haute présidence des autorités diplomatiques du Mali en France. Une seule adresse, 43e avenue du Marshal Leclerc, 93 190 Livry-Gargan en région parisienne. Alors, Maliens de la diaspora, ne vous laissez pas raconter ce grand événement sportif. Sortez massivement pour être témoin oculaire de cette grande finale. Sponsor officiel, BDM France. Partenaire, Watibi. Infoline 00 336 43 23 49 41 00 336 52 79 36 74 ou les 00 336 24 93 51 90. An ka foli bɛ an lagɛba bɛɛ lajɛlen minnu b'an lagɛ Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkan ma k'a fɔ ye k'aw sɔgɔlen no Jami.m fɛn de la k'aw donna aw ka jɛmukan kɔnɔ n'an b'a fɔ ma dɔgɔkun kibaru. Dɔgɔkun kibaru ale bɛ présenter aw balimakɛ Bubakar Kɔlɔn Samake de fɛ sibiri o sibiri ka ta 10h la ka taa bila 11h la n'an b'a fɔ ma nɛgɛ kaɲɛ 10 ka taa bila nɛgɛ 11 na. Dɔgɔkun kibaru ale ka objectif de chaque semaine an ka bole bɛ se mɔgɔ minnu ka baara ye kunnafoni ɲinini, kunnafoni sɛgɛsɛgɛli ani kunnafoni jɛnsɛli. An ka wele bɛ se olu ma u ka na an ka baro kɛ dɔgɔkun kɔnɔ actualité ba mulu kɛra kunnafoni ba mulu kɛra bi an ka wele sera mɔgɔ fila mulu ma n'olu ka baara ye kunnafoni ɲinini ye o mɔgɔ kelen fɔlɔ min b'an bolo kɔrɔ yan o ye Makan Fofana ye. Makan Fofana i ni sɔgɔma. An ka foli bi ye y'an ka wele jaabili min na an b'a fɔ ko ni an ka dɔgɔkun kibaru an ka émission relancelen ye tuguni na ale ka objectif de ye walasa an lagɛbagaw an filɛbagaw mɔgɔ minnu sɔgɔlen no an na u bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na semaine kɔnɔ kunnafoniba minnu kɛra actualité ba minnu kɛra an da bɛ se bakuruba la o damadamani ma ka a essayer ka an hakilina di o kan ani an bɛ se k'an jigi sigi don nataw la o bɛ évoluer cogo minnu la émission in ka objectif ye o de. Donc sans plus tarder an tɛna ko bila ka janya kɛ bilen bi dɔgɔkun kibaru an bɛna actualité ba fila min walawala o dɔ ye an jamana lajɛ président lajɛ min bɛ ka se Chine n'o ye farafin jamana ɲɛmɔgɔ caman bɛ Chine faba la ɲɔgɔn lajɛ la n'an b'a fɔ ma 9e édition de la coopération Chine Afrique. Donc an ka jɛmukan kunnafoni yɛrɛ ba
bakuruba bɛna bolo kan o mana bɔ an ka jamukan filanan o bɛna boli ji bɛ ka tiɲɛni mulu kɛ an ka jamana kɔnɔ solution jumɛnw talen no o kan donc an ka wele bɛna an ka faamuyali an'an ka walawalali bɛna se ni actualité fila in ma donc an bɛ foli se an ka invité filanan ma n'ale ye Musa Konate ale fana ka baara ye kunnafoni di ye Musa i ni sɔgɔma. Ale sera kɔnɔ an b'i fo n bɛ n barokɛɲɔgɔn fo ka lamɛnnikɛlaw bɛɛ lajɛlen fo ka Jani.com ayiwa baarakɛlaw n'a ɲɛmaa so n'o ye Kassim Tarawele k'aw bɛɛ lajɛlen fo. An b'i fo k'i waleɲuman dɔn an ka wele jaabili la komi an bɔra k'a fɔ cogo min na bi dɔgɔkun kibaru an da bɛna se actualité ba fila de ma n'o ye ɲɔgɔn dalajɛ min bi chinois fɛ an bɛ se k'a fɔ yɛrɛ a fɛn sera kurun kan parce que an yɛrɛ ka président a donna an fɛ yan sɔgɔma in na donc Afrique jamana ɲɛmɔgɔw ani jamana ɲɛmɔgɔw ka représentants tun bɛ Chine forum min na an ka kunnafoni mina so o ma ani ji bɛ ka tiɲɛni mulu kɛ an ka jamana fan caman fɛ réponse min bɛ ka ko la sur le plan humanitaire donc an ka walawalali mina so o fila de ma donc an tɛna Magan e hakilina ye ni ɲɔgɔn ye ba min bɛ ka kɛ Chine nin bɛ ka na an bɛ wagati min kɔnɔ sisan e bolo nin y'a wagati de ye wa? Bon fɛn bɛɛ a ti fɔ ko wagati ko ni min kɛra wagati min na donc i bɛ jateminɛ de kɛ est ce que a bɛna na se ka mun lase a ma donc an bɛ hakilaji k'a fɔ forum san saba ko de don donc ni seginna kɔni kunnafoni minnu sera ma o ye à peu près une vingtaine de chefs d'état olu bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye ani jamana dɔw fana ye wa représentants bila ka taa donc an bɛ se k'a fɔ a na wagati ɲɛna na wagati ɲɛna parce que jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ baaraw de do puis thème minnu bɛ yen nɔ bakurunbaw n'u kuma kɛra olu kan kosɛbɛ ani u y'a fɔ ko bɛna bɛnkan sinsin fɛn minnu kan vraiment an bɛ se k'a fɔ na wagati ɲɛna. An ka faamuyali yɛrɛ la ni forum in komi i da sera ma san saba o san saba a ɲɔgɔn dalajɛ bɛ kɛ mais ɲɔgɔn dalajɛ in yɛrɛ kunba dɔ yɛrɛ ye Chine bɛ se ka dɛmɛ don cogo min na Chine jamana ani Afrique jamana bɛ se ka dɛmɛ don ɲɔgɔn ma cogo min na a bɛ se ka kɛ sur le plan économique a bɛ se ka kɛ infrastructure ta fan fɛ n'o ye pont ni fɛnw ye an b'a ye kuma caman ko in bɛ basé o de kan ɲɔgɔn ye in bɛ basé o de kan ɲinan ta min kɛlen filɛ nin est ce que a wagati an bɛ se ka an bolo sigi a kan forum in sera a kuncɛli la ko signature dɔw kɛra min bɛ se ka na ni yɛlɛma ye économiquement infrastructure ta fan fɛ Afrique jamana kɔnɔ principalement an yɛrɛ ka Mali kɔnɔ yan. I y'a fɔ cogo min na forum économique do mais da sera kuma minnu ma ni bɛnkanw kɛra fɛn min kan donc sɔrɔ sera dɔrɔn tɛ hali da sera an ka lakana yɔrɔw ma da sera an ka seko ni dɔnkow ma jamanaw bɛ se ka falen ko la cogo min na donc da sera hali technologie ma donc fɛn caman bɛ yen nɔ da sera o ma i bɛ hakililajigɛ kɔni kɛ k'a fɔ sur le plan économique donc coopération sira fɛ Chine de Afrique partenaire fɔlɔ ye donc yɔrɔ kɔni na da donna fɛn caman na misalila a fɔra ko miliyari 50 ɲɔgɔn na donc o ye dollar la a kasabi n'i y'a jate sefa la a fanga ka bon kosɛbɛ donc san saba kɔnɔna na ko Chine bɛna dɛmɛ kɛ farafinna an ka jamanaw ma certes wari a bɛna kɛ san saba baara de ye wari fitinin tɛ n'i y'a jateminɛ parce que jamanaw bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ cogoya min na ani ni wari bɛna tɛmɛ sira min fɛ n'i y'a jateminɛ i bɛ se k'a fɔ vraiment wasa sɔrɔla ko in na fɔlɔ quoi comme fɛn caman ye projet kow de a réalisation a bɛ dépend an ka parti fila de la Afrique yɛrɛ ani Chine donc bɛɛ mana se ka i jɔ jɔyɔrɔ la je pense que bolo nɔ bilala sɛbɛn mun na a bɛna kɛ wasa ye anw ma. Merci beaucoup Musa Konate e hakilina ye mun ye bakuruba la ni ɲɔgɔn ye contexte yɛrɛ kɔnɔ ani a ka bɛna ni changement possibilité de changement minnu bɛ se ka an jigi bɛ se ka da kan ni forum après ni forum. Bon an bɛ se ka fɔ Mali o ni Chine ou bien farafinna ni Chine a jɛ kɔni i ta filɛ n ta filɛ
bon an bɛ deli k'a ye kɔrɔlen cogo min na i n'a fɔ an ni jamana tɔw ta cɛ i n'a fɔ Faransi a n'a ɲɔgɔnnaw a coopération bɛ kɛ mais i b'a ye tan fɔ an ka président t'u u yɛrɛ ma kosɛbɛ quoi a bɛ kɛ façade de don mais Chine ka nin bon i n'a fɔ Makan y'a fɔ cogo min na bon maintenant gagnant de don an y'a ye k'a fɔ an ka autorités filɛ nin d'abord dans un premier temps an k'a lajɛ cérémonie yɛrɛ kɛra cogo min na an y'a ye kunbɛnni kɛra cogo min na an b'a dɔn k'a fɔ Chine président tun bɛ k'an ka jamana ɲɛmaaw u ladon i n'a fɔ ale yɛrɛ c'est à dire quoi o image ninnu an y'a ye a diyara mɔgɔ caman ye et puis ça a été apprécié largement apprécié an y'a ye k'a fɔ u ye min kɛ fana réserve surprise mun kɛ an ka président na a ka tableau bɔ tout ça là a bɛ jamana kanu et puis a bɛ jɛɲɔgɔnya sabati aw ni ɲɔgɔn cɛ la i b'u bonya et puis o fana ma fɛn président de la transition Assimi Goïta y'a yira k'a fɔ an ka principe saba mun n'an b'an ka constitution na ni Mali bɛ jɛ i t'a fɔ a ɲɛna ni min kan ka baara kɛ ani min kan ka baara kɛ a filanan ye jumɛn ye n'a ye choix mun kɛ les choix opérés donc maintenant i tɛ se k'a fɔ k'a fɔ ko a ka kɛ ten a ka kɛ ten et sabanan o ye jamana kɔnɔdenw ka intérêt de Chine o ko bon a b'o bɛɛ labato an b'a dɔn k'a fɔ et puis l'ingérence aussi dans les affaires intérieures o ye min ye k'i sen bila jamana ka marali la o fana kumaw kɛra ye an y'a ye k'a fɔ signature caman kɛra mais ala belebeleba ye jumɛn i b'a ye tan sisan nɔ coopération bɛ kɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ la u bɛna baara de ka aw fɛ mais ka aw fɔ k'u b'u dege ka transfert de compétences ani technologie m'a ye k'a fɔ an ka la jamana ɲɛmaa a sinsinna o kan kosɛbɛ kosɛbɛ an b'a dɔn k'a fɔ k'a sɔrɔ Chine fana tun b'a ɲɔgɔn gɛlɛya la maaw ka waati n b'a dɔn k'a fɔ gɛrɛntɛ sigira olu kan a waati donc Chine ye gɛrɛntɛ gɛlɛyaba de ka sabu kɛ u ye sira mun ta mais u taara u kɛra u yɛrɛ u ye baara k'o cogoya la waati min na occidentaux y'a décidé k'u bɛna baara k'u fɛ ko bon problème t'a la n'aw bɛna baara kɛ anw fɛ aw bɛna n'aw ka usine ye nka aw b'an ka maaw dege aw ka baaraw tacogo la donc o contrat de kɛra u ni ɲɔgɔn cɛ la donc transfert de compétence i m'a ye Asie ni Afrique presque an bɛɛ ye an ka yɛlɛma hɔrɔnya sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ mais politique minnu kɛra c'est à dire que olu ta ni anw ta tun tɛ kelen u bɛna baara k'anw fɛ mais an ka maaw tɛ dege u ka fɛnw na i n'a fɔ téléphone dilan mobile dilan ani a ɲɔgɔnna caman ka fɛnw bamayɛlɛma fan modèle dɔw bɛ yen k'olu bamayɛlɛma o baaraw tun tɛ yen transfert de compétence Chine donna o de la bon bi a filɛ ni deuxième puissance mondiale la u ka maaw bɛ se fɛn bɛɛ baara et puis i ye construction fɛ min bɛ sojɔ ni fɛn ninnu kɛ n'i y'a jateminɛ u ka fɛn in bilala sen na san 40 kɔ san 40 kɔ de o ye mais u bɛɛ jɔyɔrɔ sabanan de la diɲɛ kɔnɔ an y'a ye k'a fɔ jaw la fana u ye Chine yɔrɔw dɔw bɔ fɛn bɛɛ tali kɛ pont ka suspend k'a sɔrɔ pilier t'a la c'est à dire en vrai dire u ka chinois ye baara kɛ u ye baara kɛ mais sisan an ye annonce min fana ye n'o ye 50 milliards de dollars ye ko n'an y'a jateminɛ Afrique yɛrɛ an bɛ se k'a fɔ jamana 54 n'a fɔra ko nin wari mina tilan san 3 ni ɲɔgɔn cɛ ni jamana 54 ni ɲɔgɔn cɛ est-ce que o investissement o fanga man dɔgɔn dɔɔni ni a bɛɛ ko k'a b'i ta nin na parce que an ɲɛ b'o kumaw la mɔgɔ caman b'a ka analyse caman b'a ka a yira ka doigt pointer o la ka yira k'a fɔ ni fanga aide do tiɲɛna mais a bɛ se ka partenariat dɔ don mais est-ce que ka a fanga man dɔgɔ n'i ye Afrique ta ka a lagɛ Afrique tɛ jamana kelen Afrique ye 54 états de o bɛɛ bɔlen kɔfɛ o réalité o fana de don ni réalité na hali n'i y'a jateminɛ problème dɔ fo se ka kɛ Mali da la o bɛ Niger da la o bɛ Burkina da la mais nin pays ninnu bɛɛ n'u ka particularité dɔ de don donc est-ce que wari min fɔra annonce min kɛra tantɔ n'a fɔra k'o bɛna tila nin jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ est-ce que al fanga man dɔgɔn dɔɔni fanga dɔgɔ tɛ bon olu ye investissement de o ni coopération fana mun bɛ kɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ u tɛ kelen maaw k'a dɔn k'a fɔ Chine ye jamana de anw ye gun de donc maintenant n'i ko ko jamana kelen k'o ka jɔ ni nin ye finalement a bɛ bin dɛ a b'a se de kɛ voilà parce que musakaw problème b'u da la fo mɔgɔw k'o fana faamu wa maaw k'a dɔn k'a fɔ chinois fana tɛna anw ka problème ban k'a fɔ ko nin coopération in de bɛ kɛ sababu ye ko kana an ka problème banni bɛ taa mun fɛ i n'a fɔ n ye min fɔ transfert de compétence k'an ka maaw kɛ maa joli an yɛrɛ ka wuli mais o transfert de compétence min fɔ hali an y'a ye mɔgɔ fɛn critique caman ma k'a yira k'a fɔ Chine n'a bɛ ka na Afrique yan kuma caman investissement fɛn fɛn kɛ an bɛ se k'an bolo kɔni sigi min kan infrastructure ye parce que kuma caman an bɛ chinois ye u bɛ na infrastructure de dilan yan n'a ka se pont ma ka se so ma i b'a jateminɛ k'a fɔ généralement
o ni cortège min bina o ni mulu bina chama ye chinois yɛrɛ a baara in caman bɛ bénéficier hali n'o y'a sɔrɔ an yɛrɛ ka mɔgɔ caman bɛ don a la mais a baara in caman nima wɔɔrɔ poste de responsabilité n'an b'a fɔ o ma kungoloma wɔɔrɔ o bɛ di chinois de ma donc mɔgɔ caman bɛ k'o fana critiquer est ce que hali ni nin wari ni musaka in nana di est ce que a fanba tɛna Chine arranger tuguni ka tɛmɛ Afrique jamana kelen a bɛ dépend an ka jamana ɲɛmaaw bɛ ko in dilan cogo min na n'u sɔnna i n'a fɔ Asimi y'a fɔ cogo min na an tɛ don ko la ni an ka nafa tɛ min na wa maa t'a fɔ an ye an ka fɛn kɛ min tɛ taa anw sagona ko la donc n b'a kalama k'a fɔ n'i y'a ye olu bɛ kɛ en général i b'a ye tan sisan nɔ baaraw bɛ don cogo min na a bɛ sigi cogo min na a bɛ dépend o de la n y'a ye k'a fɔ ministre de l'énergie et de l'eau n'o ye an bamuso ye a kumana ko président ye jɛka baara a y'a tigɛ sigi mais a y'a sɔnni sigi min kan yɛrɛ yɛrɛ o ye transfert de compétences et de technologie k'a y'i sinsin o de kan kosɛbɛ kosɛbɛ o ye min ye n yɛrɛ ɲɛ b'a la n y'a ye ko article banka min bɛ to ivoirien fɛ journaliste dɔ de don tuma bɛɛ a bɛ AES critique nin sommet in senfɛ a y'i kanto ko AES bɛ ka avancer cogo min na parce que sommet in na AES jamanaw yɛrɛ kosɛbɛ kosɛbɛ n tɛ jamana tɔw dɔn dɛ peut-être mɔgɔw bɛ k'o kumaw ni fɛnw fɔ parce que an b'a dɔn k'a fɔ jamana caman bɛ yen u ta t'u yɛrɛ ye u bɛ yen mais k'a fɔ k'u ka ko b'u yɛrɛ bolo nin cogoya in na an t'a dɔn i n'a fɔ Mali ye voie mun choisi voie in ka gɛlɛn parce que a n'a conséquence de dɔn an b'o ko conséquence de vécu ɲɛsin t'a f'i ɲɛna maaw ye voie mun choisi a waati impérialistes y'a yira k'a fɔ k'a k'a kɛ ten mais a ma sɔn a ye chinois baden de fagala ko la chinois baden de duguna ko la bon n'i ko k'i bɛ k'i yɛrɛ ye i bɛ jɛ walifɛn kɔ wa ni walimɔgɔ bɛ baara kɛ e b'a fɛ ka k'i ni yɛrɛ i b'a yira min ka di ye min man di ye mais ne n'a jɛra ka baara e ma se k'i ka nafa sɔrɔ sira k'o défend n'ale bɛ se ka min cɛ i fɛ a b'a cɛ bon maintenant i yɛrɛ bɔra k'a fɔ ko san dama dama chinois bɛ na ka pont dilan ni fɛn dɔ bi m'u bila Afrique mais nin sommet in na n ka hakili la baara yɛlɛla sanfɛ fo mɔgɔw fana ka sɔn n'o ye bon annonce kɛra accords signé la donc an bɛ na an sigi de sisan a bɛ na lawaleya cogo di n'o ko ma fɛn population vers citoyen de fana kan ka kɛ parce que an bɛ k'a ye k'a fɔ sisan nɔ il y a une émancipation énorme autour des politiques nationales et puis en même temps conscientisation générale autour de ça. Ka action gouvernementale ani an ka coopération contrôlée a kana kɛ san o san ou bien président mana jigin kuma min na de accord bɛ sɔrɔ ka dénoncer ancien mulu signé alors que a bɛ tuma min na a ye san yirikaw kɛ accord fɛn fɛn signéra population lambda hali jamana ka wasadon yɛrɛ t'a caman kalama n'a jiginna kuma min na i bɛ a caman ye an ka jamana a kan ka contrôler o b'a la anw journalistes ka baara b'a la ka dénonceli kɛ ka a yira k'a fɔ nin fɔra nin kɛra nin ma kɛ a bɛ cogo di interpellation na i n'a fɔ nin plateau n'a ɲɔgɔnnaw caman nin de bɛ kɛ sababu ye prise de décision pouvoir ka prise de décision a bɛ se ka bɔ olu yɛrɛ yɔrɔ n'u ye constat kɛ problème do fɛn u b'a ɲini ka solution o bɛ se ka kɛ ou bien soit dénonciation ou bien soit par proposition de loi n'o ye min ye ou bien projet de loi u ka prise de décision bɛ se ka bɔ o la bon maintenant ne ɲɛ b'a la cogo min na donc maintenant ni sommet précédent au marqué kele parce que Afrique a été beaucoup plus poignante nina ne kon bi se ko fo ka tɛmɛ tɔw kan parce que surtout an bɛ se ka an sɔnni sigi les pays de l'AES parce que Asimi ala kuma na géopolitique géostratégie fɛn caman bɔ a kɔnɔna na mɔgɔ minnu b'a fɛ ka nasigi an sen samara kan donc o ma sɔn donc an b'a dɔn k'a fɔ kɔrɔlen olu kow de bɛ kɛ i b'a ye tan sisan hali n'a ye yɛlɛma hɔrɔnya baaraw ta k'an bɛna a lawaleya n'a président ma gɛn ka bɔ yen a bi fa kɔfɛ de population bɛ n'a dɔn k'a fɔ ja nin de tun bɛ voie du sali ye donc o fana b'a la quoi u b'an ka politikiw caman na parce que n'an kɛra an yɛrɛ ye a bɛ dadigi kɛ maa caman na mais il faut des décisions fortes et des décisions courageuses pour que i ka se ka nin baaraw kɛ n'o tɛ kɛla fo k'a kɛ an ye nin kɛ a tɛ lawaleya dénonciation tɛ kɛ foyi tɛ kɛ a kow bɛ gɛlɛya Chine dun y'i engagé de k'a fɔ Mali ka fɛn k'a b'a bonya an bɛ segin ma voilà sisan Makan fo fana an y'a jateminɛ ka fɔ nin sommet in kɔnɔ a kɛra opportunité fana ye jamana caman u ni an ka jamana ɲɛmɔgɔ colonel Assimi Goïta ka se ka entretien kɛ an bɛ se ka dɔ fɔlɔ o ye Afrique centrale ta ye o ye Togo ta ye u caman ye entretien dɔw kɛ o bɔlen kɔfɛ président yɛrɛ ye usine caman visiter m'olu spécialisé no énergie domaine na m'olu spécialisé énergie renouvelable la e bɛ se ka ne famu a ka ni entretien ninnu na ni a homologue ye jamana wɛrɛ président na bon yana nga se misa i kana 50 milliards de dollars in kan
et que 50 milliards c'est qu'on voit tes câbles di fou quoi aide mino et va avina va rembourser maintenant voilà donc ibi a jatemine ke santé meno na farago jamana ko je wa jurum mi jamana la ko les pays les moins avancés ni jatemine ke Chine jana min ko atala e ga partenaire koro to nunu est-ce que wul jeno wa ke ko o ko folo flana emi ce n'est pas insignifiant pourquoi ata na kariya ka arithmétique yere ça jamana ko nga gati kele au moins jamana kelen ta ga foko 1 milliard de dollars qui va dans ni 1 milliard de dollars ça à peu près 600 milliards n'est-ce pas 600 milliards de francs CFA et ga ke jamana sans savoir ko na mal donon ta ça sans savoir ko na iga 200 milliards di foudwa abo chamanda tukude o misal dronye quoi donc no iga investissement kana wo chabo mais est-ce que amako be admina ça o chamay amako be fute ka autonomisation anika seka développement do aide do be ala kuma be no fembe abna na sira mi fere ni wari ndira mani ya dun o de ko ego so na investira aide fen chama be no na investira ka nyobe an yere de bolo donc kuma la suna mi sai kana iga kuma konna la il y a foko anga président ani jamana woro yi ñoy misal la Centrafrique ta ni Togo ta en réalité ani Mauritanie président chama mulu ta fait ka jigi mala peut-être ama foko imagine associé régime na men kera opportunité et jamana chama Mauritanie ta surtout Mauritanie ta ka fusa kosbe parce que ni yakli wala kosa ina furugu chama temena ani olu côté là donc avec ça va oui ou c'est ka kuma ani Mauritanie cheka alisa tension jignare mais alisa avec dobo kola et en partenaire crow ce n'est pas anodin avec an fornia simen nga nyoy avec ani Centrafrique to dira nga nyoy an olu baby clean là ça donc ce n'est pas une surprise en présent à nous ka sigi ka kuma quoi et maintenant coopération qu'on a ya foko ay usine chama visiter à fin chama visiter et il faudra le dire sur le plan sécuritaire sinon militaire défense côté là c'est ça asimitara usine norenko visiter norenko ni a jatma Chine entreprise militaire là noren société flanandi même fabrication d'armement donc deuxième position là bien era konana au beta fo à peu près 10 premiers qu'on a bien qu'on a fana quoi donc c'est pour dire que manama fin ta c'est que sababu anga mo era ya fo ko communiquer la fo ko we shingam nan nun jora parce que non seulement adapter les no on me fera utiliser yorom nanga terrain sans faire adapter les no là et puis on a soro tugo na galati do la ba fo do wa mina jala tugo ana tugo mina quoi donc woro oui le bail au moins dans oma développement sera fait amina na do ko baro ko nana aya foko anga SMTD anga société mimbe no donc fin fait anga jaw na fait anga communication sera nolu ka bara benono au difficilement anika ou transmet donc au bord là ta zéro là oni wawe be na contrat de signé contrat est mouillé awato en yarab sega a cloud na sigan faire donc nous et serveur nous fait en information donno sega stocker tugo mina et puis projet qu'on a surveillance fanga na bonya kwa so parce que jamana ere fa so ga surveillance fanga pour ga sigiri ga laga na ga sabati ba ko bo la ville wara bo la donc abana ke surveillance fanga na bonya vidéo surveillance ni fin chamana amna sega barakolla ani kuranko ni fen sira fe amina 100 megawatt jona joli soro ka fraka anga safo ND abe ani Chine ka partenariat c'est pour dire que fin fouté ne Chine présent la communication jatemine ay 10 points Xi Jinping ay 10 points akumana oreka a 10 points nué jumai partenariat aya fo anga gouverner sur le plan de la gouvernance anga parti politique yaro anga communauté démocratie jamana munube nous sont autoritaires no doka langage de communication doka langage de communication Afrique ko na no parti politique ama foko président ko parti politique environ 1000 personnalités des partis politiques ma bakele en Afrique ko na obuno luta Chine wita obukuma donc Chino yuta ke tugodi ane an yarab ga antake tugoro bisaka je ka bara ke tugom na donc anga gouvernance bi sega sabati tugom na tanyeb soro yaro te mana wana ko ire o temene ko fait commerce sera fait ko obuna na environ tarif douanier et tarif douanier obuna ferege ga binko la jamana bisawan sawa Afrique jamana bisawan sawa bola ni ma fli mal bala donc au tarif obuna réduction qui est souvent jusqu'à 0%.
Mali ni Chine ka partenariat là 2022 chiffre mbéno c'est environ 800 millions de dollars, 800 et quelques millions de dollars, mais Mali les importation fanga rabo. Oh, imagine en un an on a produit mon fengata, donc ni tarif d'or là ouf c'est un jamana ma koswe. Donc vraiment forum pour l'instant on peut dire que wasa sort là quoi tol la wale ali be en yere de bolo. Mais wasa sort là tol la wale be en bolo yi ka kuma mais ni a jateminɛ ka fɔ analyse caman kɛlen no ka bolo pointer tuguni ka fɔ ko balance commerciale ni a jateminɛ Chine bɛ min sɔrɔ Afrique pays to sɔrɔ Chine alu faralen ɲɔgɔn kan. Ça c'est tout à fait normal, pourquoi? Parce que et jamana industrialisé. Donc ni industrie te fait au Chine non au Afrique t'arrive fort ni ngalike Chine ni États-Unis tché ni ngalike Chine ni Europe tché jomi jonga marchandise consommé quoi ça on te dira pas ça auto finir now. Donc Chine est deuxième puissance économique mais ali États-Unis mi flanier États-Unis beaucoup marchandise consommé au te endroit quoi. Et puis Chine population africaine jamana bidrun joli Chine population ga chana en taille 1,5 milliard. 1 milliard, voilà, environ 1,5 milliard. 1,5 milliard. Afrique est jolie, 1 milliard 300, 400. Voilà. 400 et quelques. Donc, si nous avons clé, mais si nous avons fin jolie, fin superficie, 9 millions et quelques. Tu vois, donc, main-d'œuvre béni quoi. Main-d'œuvre béni non. Donc, au lieu de c'est vrai, bara de atu sera negabo 1949 na gana c'est ça, on a tout une baraba ngere. Mais ami domina bi, il faut accepter la réalité. En fanga uti kilinye folo quoi. Donc ami jega bara ken nyoye, an antake kama dunete fanale. Transfert Moussa Konate ya fo ko transfert binake, transfert de technologie binake. O ya fo algo agronome ko 500 agronome blaka na Afrique yano. Nous nana formation wa konna law. Centre d'études be an chercheur buna jega bara konna law. Mais est-ce que olu fana main ka lamɛ mulu bɛ k'a fɔ ko la balance commerciale k'a fɔ Chine min sɔrɔ Afrique yan Afrique to sɔrɔ est-ce que olu fana main ka lamɛ quoi kulo do olu ka kuma kɔrɔ walasa balance bɛ se ka équilibrer dɔɔni cogo min na Afrique fan fɛ kana kɛ dɔrɔn hali n'i ye jamana wɛrɛw jateminɛ a bɛ tan parce que généralement anw tɛ côté tɔ kelen de la mais ni anw taara sira min fɛ dɔrɔn an ko bɛɛ ka vision bɛɛ k'o de lajɛ bɛɛ k'o de lamɛn bɛɛ ka t'o de fɛ alors que côté dɔ in fana min bɛ ka fɛn pointer o fana ka analyser parfois c'est important et diversité d'idées d'opinion a jamana mako b'a la walasa a bɛ se ka développer cogo min na est-ce que olu fana man ka lamɛn u ka proposition concrète kɛ walasa cogo min na fɛn bɛ se ka avantager Afrique jamanaw na o lamɛnnen don o tɛ Chine dɔrɔn ye min filɛ ka min f'i ɲɛna Afrique n'a partenaire bɛɛ cɛ o cogo sugu de don Afrique n'a partenaire bɛɛ o cogo sugu kelen de maintenant e filɛ ka o min fɔ Chine tɛna na o kɛ anw yɛrɛ o bɛ dépend anw yɛrɛ ka politique économique de la a n'anw ka industrie dɔwɛrɛ tɛ anw bɛ produit industriel an bɛna n'olu de kosɛbɛ anw da an bɛ production ni minnu kɛ Mali yɛrɛ e ka kɛrɛnkɛrɛnya ta Mali bɛ produit jumɛn fɛ an ka produit dama fɔlɔ min exporté sanu kɔfɛ jumɛn min na coton voilà coton ko fait donner peut-être mangoro coton ko fait mangoro donc allo lu min filɛ nin ye e bɛ ali bɛ ka mangoro min ta ka bɔ n'a ye usine de transformation joli b'e bolo yan nɔ donc o tɛ Chine nɔ ye quoi o y'anw yɛrɛ ka jamana politique ye moi je pense que n'an sinsera o yɔrɔ kan kosɛbɛ an ti dɛsɛ ka dɛmɛ sɔrɔ u bolo ka na o industrie dɔ installer an fɛ yan nɔ basi t'a la Musa an bɛ segin ma tuguni n'i y'a jateminɛ an bɛ bi forum in a b'a 9e édition de la ani Chine ka coopération c'est depuis l'indépendance n'i yɛrɛ ko an tɛna don o kɔnɔ mais n'i ko i bɛ histoire yɛrɛ mais forum ko mɔgɔ caman b'a fɔ k'a fɔ Mali yɛrɛ ye dɛmɛ don Chine ma ka to Chine ka difficulté kuma na mais i ye minnu fɔ cogo min na Chine ye jamana belebeleba de alors que Afrique tilalen do donc ka vision tɛ kelen mais ni coopération in b'a 9e édition de la forum mais e bɛ se ka jamana joli cité Afrique yan min k'a fɔ forum in daminɛ ni bi cɛ o jamana in ye fɛ avantage caman tirer Chine na n'i y'a jateminɛ k'a fɔ an ɲɛ b'a la k'a fɔ Chine ma ka juru don jamana caman na Cameroun ninnu b'o la jamana wɛrɛw b'o la mais jamana jumɛn ye bon exemple ye k'an bɛ se k'an bolo pointer o la Chine ka coopération sababu la nin jamana in bɔra nin état in na ka nin état in sɔrɔ an bɛ se k'a fɔ Mali yɛrɛ Chine ka infrastructure ba 3e point y'a la misala ye parce que an y'a ye k'a fɔ occidentaux n'u ye tɔnɔba sɔrɔ an fɛ u b'a fɔ k'an b'a jɔ aw ye
mais an tɛ san fɔ a sarali la mais a bɛ bila aw ye juru ye mais coopération jalen kɔfɛ Chine ye nin dilan hali n'a sɔrɔ fu tɛ an b'a dɔn k'a fɔ u ye bénéfice dɔ de sɔrɔ o de kama u ye nin fɛn ninnu kɛ et puis n'i ye Gabon fana ta fɔlɔ ni kun y'a jateminɛ Faransi de kun bɛ yen mais u ye Faransi fɛ jamana caman Afrique australe b'o la Afrique n b'a fɔ Afrique orientale ka taa Tanzanie ninnu ni Ouganda ninnu fanfɛla fo ka taa Kenya Chine b'o au niveau ninnu na Afrique de l'Ouest n'en parle pas Chine fana il est dans tous les domaines et puis en bɛ k'a ye k'a fɔ o coopération jamana caman bɛ k'a saluer parce que mun na ingérence ko t'a la parce que o de caman bɛ an ka politique déstabiliser c'est-à-dire hali n'a sɔrɔ jamana ɲɛmaaw b'a fɛ ka min kɛ siran bolo u tɛ se k'o kɛ ka yɛlɛmaw don o de kama yanni kalata ka kɛ i b'a ye tan sisan maa mun bɛ fanga nɔfɛ jamana kɔnɔdenw b'u yɛrɛ ye a ka hakili la mais une fois n'a sigira dɔrɔn jamana kɔnɔdenw b'u yɛrɛ ɲininka ne ko an ye maa mun sigi o de ye nin ye a ye min fɔ a tɛ k'a baaraw kɛ parce que an b'o camanw de ye mais avec ça avec la Chine ne m'a mɛn k'a fɔ ko chinois ye ingérence kɛ depuis an n'u ka coopération kɔnɔna na k'a fɔ k'a bɛ ten a y'a kɛ ten a y'a kɛ ten i n'a fɔ Makan y'a fɔ cogo min na a bɛ dépend anw yɛrɛ ka politique bɛ cogo min na vis-à-vis de la Chine et a bɛ dépend an ka maaw n'u bɛ ka baara kɛ cogo min na o bɛ dépend politique mun définir na vision mun b'u la. Basi t'a la donc o bɔlen kɔfɛ est ce que n'i y'a ta k'a jateminɛ sisan an ɲɛ bɛ fɛn Afrique pays caman b'a ka orienté Chine fan fɛ est ce que nin tɛna kɛ exemple ye fana au lieu que an ka jamana Chine n'i ye Chine politique yɛrɛ jateminɛ Chine gestion jateminɛ parti unique de don parti unique do anw ka jamanaden caman 1900 an bɛ se k'a fɔ 1990 kumaw jamana caman wulila parti unique kɛlɛli la walasa multipartisme bɛ se ka na bi bi in na dun an ɲɛ bɛ nin rapprochement min na est ce que nin tɛ menacer anw ka système politique yɛrɛ ma parce que ni coopération économique bɔra yen peut être exemple kana na ta Chine gestion yɛrɛ kan k'a fɔ k'o bɛna sigi anw da la. E bɛ k'o min fɔ parti unique ko Chine dun voix kelen de lamɛnlen don voix kelen ye jumɛn ye parti ka voix de lamɛnlen don parti ka kuma de lamɛnlen don parti sago de kɛlen don parti unique de dun bɛ est ce que o tɛ menacer anw ka multipartisme a n'anw ka gestion de l'état ma hali bi bi in na n'an bɛ se k'a fɔ an da tɛ se ka to démocratie ko la k'a fɔ k'a bɛ se ka kɛ exemple jugu ye démocratie parce que anw ka démocratie yɛrɛ an tɛ se ka an numéroter an bɛ commerçant mun min na ou bien. Voilà, i bɛ ka o min fɔ Chine y'a kuma fɔ de k'a tɛna sen bila an ka ko la peut-être ni jamana mun y'a décider k'a fɔ k'u bɛna Chine ka développement ta k'a fɔ k'u ka système de bɛ se ka u ka jamana jɔ alléluia système kelen tɛ yen an bɛ se k'a fɔ tabarikala o ye alhamdulilayi donc maintenant système tɛ i bɛ système politique mun bila en place n'a bɛ jamana kɔnɔdenw lafiya an bɛ se k'a fɔ c'est la meilleure par exemple tan sisan nɔ an b'a a camanw ye u b'a fɔ par exemple la monarchie voilà occidentale an b'a ye par exemple n'i ye Angleterre ta royaume de bɛ mais royaume min bɛ yen ani royaume bɛ Afrique yan o ye un peu différent olu bɛ système dɔ fɔ k'a fɔ le roi règne mais ne gouverne pas c'est le parti politique qui gouverne mais ça o kumaw de bɛ fɔ la sa e b'o de mɛn olu ye sanfɛ mais hali n'i y'olu ka système yɛrɛ i b'a ye k'a fɔ roi tɛ se ka a bolo jɔ ministre la ko nin bɛ kɛ premier ministre o jamanadenw nin bɛ premier ministre ta roi ni o bɛ discuter a bɛ continuer jamana kɔnɔdenw bɛ premier ministre ta mais diɲɛ bɛ fonctionner système de la i tɛna dɔn fɔ k'a fɔ n'o système ko don min na k'i bɛ maga ko la i bɛ n'a dɔn o de la k'u bɛ fɛnw violer i yɛrɛ ɲɛna bɛɛ ɲɛ wagalen an b'a camanw ye olu yɛrɛ bɛ fɛn minnu sigi u bɛ tila tuguni k'a sɔsɔ diɲɛ bɛɛ ɲɛ wagalen o yɛrɛ de bɛ na ni kojugu ye jamana yɛrɛ kɔnɔ non mais n tɛ ban kojugu tɛ pour te dire n bɛ k'a f'i ɲɛna système tɛ yen k'a fɔ comme mais système mun ka ɲi min b'i ka jamana unique ye donc voilà système mun bɛ yen n'a b'i ka jamana développer ne kɔni bolo n'i y'o épouser baara kɛ n'a ye chinois sɔnna o de la n ye min f'i ɲɛna n ko maaw nana ni vision dɔ de ye parce que a y'a dɔn k'a fɔ olu ka ca cogo min na n'o k'u bɛ taa o la a bɛ kɛ birisa ɲagami ye n'i m'u kɔlɔsi finalement a laban a bɛ sɔn ka kɛ éclatement donc ils ont imposé une vision unique et en même temps k'u ka développement ko la waati dɔ sera occidentaux y'a ye k'a fɔ ninnu bɛ ka fourmi géants de don n'u kununa don min na a bɛ kɛ ci ko baara ye u dun kununa o u seginna ka na ils ont fait des traités u sɔnna u ka fɛn bɛɛ na mais ne ɲɛ b'a la Mali fana b'o système na dɔɔni an bɛ se k'a fɔ ten parce que embargo kɛla an kan a fɔra ko an tɛ se k'a kun courant tigɛra an na
finalement e ne an bɛɛ degera courant tigɛ in na. Est-ce que courant tigɛ na? Courant tigɛra o. Juru min bɛ o ma se ka sɔrɔ. Ayi non mais o bɛ yen mais qu'est-ce qui se passe parce que société ivoirienne mun bɛ ka courant d'an ma français de b'a kɔfɛ. On n'est pas en bon terme avec la France. Oui mais parce que fait déficit dɔ fana bɛ yen n'o ye juruko ta fanfɛ o tɛ ka fɔ mɔgɔ caman. Non juru bɛ yen. Juru mana caya i la hali i ka butigitigi fɛ yen. Ayi an b'o dɔn. Fɛn dili bɛ gɛlɛya ou bien article dili bɛ gɛlɛya i ma. Non a bɛ gɛlɛya mais ni jigiya bɛ yen k'a fɔ a bɛ sɔrɔ kuma o kuma. Butigitigi mais jigiya tɛ o. parce que jigiya bɛ yen parce que coopération bɛ yen nafa sɔrɔ sira wɛrɛw bɛ yen o b'u k'u o nɔgɔw ye mais une fois n'i y'o bɛɛ tigɛ ka robinet datugu olu fana bɛ se min na o de fɛ sinon e ni ne an kun tɛ juruko kalama o. Citoyen lambda an kun bɛ ka courant consommer mais juruko in nana cogo di kɛlɛ wulilen kɔfɛ bɛɛ bɔra a kalama mais an ko courant tigɛra mun na ko nin juru de bɛ Mali la mais o tɛ ka fɔ mais kɛlɛ kun parce que o kɛlɛ la o dɔrɔn de don bon maintenant revenons à nos mots comme an bɛna défier i ye o min fɔ k'a fɔ vision unique moi je pense que le principe est très simple et clair ça a été dit aw t'aw sen bila an ka jamana mara la an bɛ jɛ ka baaraw kɛ an bɛna jateminɛ kɛ mun ka ɲi aw fɛ an b'o ta ka na fɔ mun ka ɲi anw fana fɛ aw fana bɛna o jɛ ka baara kɔnɔna na o de bɛ jateminɛ k'a fɔ ko an bɛna o vision de ta ko imposer i n'a fɔ min kɛra 90 la démocratisation des pays africains le multipartisme et autres la kana ka imposer jamana minnu ma sɔn ma coup d'état bɛ k'i la ou bɛ fa président mun mana sɔn ma dɔ coup d'état bɛ kɛ ou bɛ bi fa an y'o de ye o fɛnw de kɛra ka instaurer fan bɛɛ o tilalen o la sisan nɔ donc maintenant an bɛ wuli k'a fɔ ko an bɛ président mun sigi ma ye i b'a sɔrɔ système b'u bolo il contrôle la situation donc je pense que o tɛna kɛ problème ye k'a fɔ vision unique ou bien soit parti unique ko bɛ na an ka système ka dankara la moi je pense pas je pense que peut-être an bɛ se ka inspirer u ka kow taabolo la hali ni multipartisme bɛ ka anw fɛ mais la planification des partis politiques k'a kɛ i n'a fɔ 300 400 i n'a fɔ o vision bɛɛ de bɛ yen an fana ta in ka ca kojugu donc voilà an mago bɛ jamanaden bɛɛ voix bɛ se ka compter cogo min na bɛɛ bɛ se ka fanga ɲini cogo min na k'a sɔrɔ jɛlenya kan an fana mago b'o la mais en conclusion ni yɛrɛ ye sommet parce que an y'a ye an ka président yɛrɛ donna an fɛ yan sɔgɔ an ka président donna an fɛ yan an ye communiqué minnu kalan bi président donna Mali la yan donc nin sommet in bannen kɔfɛ sisan ni visite ni entretien ni fɛn dîner ninnu kɔfɛ ani promesse ninnu kɔfɛ en conclusion e bɛ se ka i bolo sigi mun de kan ko bɛ se ka na ni changement immédiatement parce que an mago bɛ min na sisan certes vision bɛ 3 ans 10 ans 30 ans mais e bɛ se ka mun de fɔ concrètement ko nin bɛ se ka na n'o changement ye ko maliyɛn lambda bɛ se k'o ye sisan alhamdulilah an bɛ se k'a fɔ maramafɛn quelques minutes parce que waati mun na embargo binnen don an kan kan ka na marifa san Chine ye marifa di an ka maaw ma juru la k'a sɔrɔ a ma kɛ gɛlɛya an ka maaw ye wari sɔrɔ waati min na o y'a sara ni société ba mun fɛ min bɛ ka marifaw dilan donc maintenant o fana y'a yira k'a fɔ k'a bɛ na fɛn i y'a faamuya o bɛ na installer et en même temps c'est SMDTD i ye min fɔ o ye fɛn teliman de ye o technologie ko in na u bɛ na o baaraw kɛ pour an ka jamana ka lakana et puis numérisation fana o ka accentuer o bɛ na teliya fana o fana y'a belebeleba ye sɛnɛ ko kuma fɔra an b'a ye k'a fɔ tracteur ni fɛn mais sɛnɛ bɛ na moderniser et puis en même temps aussi usines dɔw fana bɛ na sigi min bɛ kɛ sababu ye n'an ye sɛnɛfɛn ninnu fɛ a fanba bɛɛ ka yɛlɛma anw fɛ o bɛ kɛ sababu ye ka baaraw d'a ma olu tɛ projet mɛtaw ye peut-être projet minnu bɛ se ka mɛ transfert de technologie o kow bɛ temps ta parce que f'i ka maaw dilan o ko la mais a baaraw kɛli tɛ mais n'i ko k'i bɛ maa dilan système de don o bɛ don système kɔnɔ mais yanni o ka bɔ o bɛ taa san caman k'o de la parce que f'u ka kɛ maa jolenw ye k'u lafɛn k'u kɔkɔ peut-être san 2 san 3 san 4 ni denmisɛnninlakaw bɛ na k'a don système éducatif ye il faut attendre par exemple la première génération qui va sortir peut-être 20 ans i b'o la ye k'a fɔ an n'u ka tila ɲɔgɔn na pepepepe a ka kan fɛnw na k'a daminɛ par exemple ka instaurer an ka école la n'i sera système de i ka kalan fo ka fɛn peut-être a bɛ se ka taa o la o ye ne ka faamu ye a ko la n bɛ se k'a fɔ coopération in a taabolo ka ɲi
maga yana ka e bla ka conclusion ke mais question yi poser e kuna tuguni no ye ka fo ni somme est-ce que ni amaga ni mi jate mina sisa ni we Afrique to ka inspiration ta Chine système ka est-ce que ni tina ke sababu ka président chama bla ka fo Chine système politique ka bo o ke exemple à suivre ye alors que Chine yere kono jamana chama kono contestation bi o système politique ya Chine yere kono amaga tina ka bo parti unique debe no ye bébé flé fort d'Akelina. Au fait, il y a mis là. Je pense que ça n'a rien à voir. Ça a tout à voir parce que Jamana une coopération habitée. Mais elle m'a tenté au système now. D'abord, les Chinois ont la logique jatemine et au daï mora fangakola fandofea. Fanga keta ou bien ibi partenaire do e ka foko donc ay nan démocratie wajibi la ta ay nan ibi shinda yo la akadogo voilà oluka uka base ko ni me yaro jamana be ba ka nafa ni ne uka base ko ni mi olu to nya nafa ni ga jamana kono to ya mina ka so ma gele asrala abana démocratie présidentielle de kadi semi présidentielle de kadi yo monarchie de Kadio min Kadio o iga problème ni ya famia adjate mine on fait non on m'a fait ko il y a pas de mauvais système en soi até non ça qu'on était afiana ikira monarchie parlementaire yo et na kadi aga fokima wa fi ma dictateur yo aga foki démocratie yo mauvais système tene système be no aga sorga jamana do mi lafiya soro min konnana il y a un pouvoir fait un fait à la démocratie on est démocratie do dien kono ere o ko ro jamana ma kasarade am a fomunu ma ko dictateur anyu do yo ko ro jamana ma herede o tale ga boyna gara bonay donc il y a pas de mauvais système en soi mo mi me na tigi bi système kuna ga laboratoire tigi de ga mo nywa o tigi de ga mo juguye ya famia maintenant Chine ka foko Chine bina na on influencer moi je pense qu'il y a un jamana tina tante ou là anga indépendance damna na anga président Mourou ni ya jatemine o ga misali o kanga en son akilla ale a essayé gabna ni système socialiste doy malheureusement a sur anga population tisse ka fin famia a réussi à bolo ce n'est pas au pied de s'adapter à la société Savara il faut de adapter ici na ni numéro mi bolo no numéro magne et bi numéro arrangé donc bref sinika la unité ka foko on gouvernance gabna na ici ndo la ingérence o ga la ini tuye olu won ga la ini no am se ka baraka tugum na o buka tono soro on fana banga tono soro on fana banga tono nyini a coopération kono tugo amina mais ka foko amna na système do de anga système do de promotion ge jago ala ko fo aga nta aw ni démocratie de aw ni nta de multipartisme o wonga jamana do bolo olu kon tay mi do olu se ko coopération ke u kana gela soro on tugo amina abana. Donc question là-bas un premier thème quand il ka conclusion ni sommet ko fait et bi se ka muni foko ni sommet malien se ka jikida ka immédiatement ou AES ou Afrique jamano ere kamna ni changement et 600 mo be changement na on parle pas d'une génération après ou décennie après mais même se ka na changement concret jamano do se ka mi observer. Bon, moi je vais dire tout simplement que sommet dans les changements et on a des changements sommet jamana nyamo yi nyogonyem ke donc vous bolono bla papier là donc c'est on est dans un système mi on a un système politique mi la gouvernance bon sur le plan sécuritaire sur le plan économique au gouvernance en gouvernance différents plans au qu'on a sommet ben comme on a sommet qu'on a embordé ta ko appliquer quoi donc am se ka fo ko akara moisson yene way c'était une bonne moisson parce que fondamment mon fora ka bena na ke am be jorla ko mu courant ko restera fait moi je pense que ça faut installation ni tara les fendo damna no tara matériel lo sigue ba ni sera eno donc courant ko sera fait la fiable se kana ko la on ya fo ko transport on a énergie transport problème ko wala afra ko o ligne do bena na sigi senga je pense que kenya ba zone na o ligne do bena na ke ani kulikoro mégawatt à peu près environ 100 mégawatts au fana bna ta sigi no donc moi je pense que un problème bandala ou be solution rapide ni fen do fleni ni baratara tabuloma au moins ça met 2 ans sur oro akanga sur ni fen chama
lawaliyara quoi. Donc lakana sira fɛnɛ an ka mɔgɔw y'a fɔ. Moi je pense que vraiment somi laɲini sabatira kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana bɛɛ taara dɛ, mais Mali a jateminɛ président taara ani ministre joli taara ɲɔgɔn fɛ, ani défense taara ani énergie taara ani mine taara, économie taara. Sanu tun bɛ yen nɔ, Ablaye Diop yɛrɛ n'o ye diplomatie patron ye, o tun bɛ yen nɔ. Moi je pense que Mali tun ye n'an bɛ se k'a fɔ ko invité d'honneur yɛrɛ quoi. Donc an b'a fɔ ko seul wagati dɔrɔn de bɛna nin ko in jugement di k'a fɔ nin sommet n'a sera ka kɛ avantage ou bien inconvénient. O de b'a to an bɛ don an ka thème filanan kɔnɔ bi n'o ye ji ka tiɲɛni ye, n'o ye inondation ye an ka jamana kɔnɔ. An b'a jateminɛ k'a fɔ an ka jamana dɔrɔn tɛ, Afrique worodugu yanfan dɔrɔn tɛ, diɲɛ fan bɛɛ de don ji bɛ ka tiɲɛni kɛ, changement climatique sen b'a la. Mais ɲinan ta in kun tɛ balina ko ye parce que météo y'a jira k'a fɔ ɲinan an bɛ se k'an jigi da ji kan, ji min tɛna san labanw na. Mais hali sisan an bɛ k'an jateminɛ k'a ye an ka jamana kɔnɔ den dɔw bɛ yen ji ka bɛ ka tiɲɛni don olu kunna. An yɛrɛ y'a ye nin semaine yɛrɛ kɔnɔ an ka ministère de la santé ale ni an ka les acteurs humanitaires u ye réunion dɔ kɛ, u ye entretien dɔ kɛ k'a jira k'a fɔ Mali mago bɛ dɛmɛ mun na en terme humanitaire parce que an bɛ état de catastrophe kɔnɔ n'o ye ji ka tiɲɛni fanga bonyani an b'o kɔnɔ. A jira n'o k'a fɔ sisan chiffre minnu b'an bolo n'o ye officiel o ye 42 morts de, hali n'o y'a sɔrɔ o de recensera mɔgɔ caman bɛ yen olu ta ma recenser fɔlɔ. Aw ka faamuyali ye jumɛn ye hali sisan ji bɛ ka tiɲɛni kɛ Libi na? Ayiwa an bɛ se k'a fɔ waati yɛlɛma b'a la mais nka a fanba ye anw yɛrɛ ye fɛn bɛɛ tali kɛ Mali ye. N b'a dɔn k'a fɔ yɔrɔ caman bɛ yen a ye tiɲɛni kɛ, an bɛ se k'a fɔ o bɛɛ ye maaw nɔ ye parce que a taara dugu dɔw kɔnɔ o ye sigicogo ye, mais Bamako yan nɔ ani an ka dugubaw caman i b'a ye k'a fɔ sigicogo terrain sancogo i b'a sɔrɔ tansana plan d'urbanisation duguba sigicogo o bi bɔ cogo min na u b'o jalatigɛ depuis maaw ma sigi quartier kuraw ma sigi u b'a fɔ bon maintenant nin ye nin sigicogo ye sugu bulon filɛ nin maaw lafiya yɔrɔ ye nin ye jiboli sera nin bɛ bila i ni jiboli sera cɛ nin bɛ bila ten, mais an y'a ye k'a fɔ yɔrɔw sanna généralement voilà yɔrɔw sanna a kow fɛra dɛ mais a tɛ lawaleyala de, yɔrɔw sanna fo kɔ dingɛ kɔnɔ. Bon n'o kow kɛra ten sisan en même temps aussi an k'o ko bila ɲamanko on parvient pas à gérer les déchets. Ɲaman fana mana ni fɛn ninnu olu camanw bɛ na i b'a ye tan san ni san nana mɔgɔw ka comportement dɔw bɛ bɔ n'u ka ɲaman ye k'a bila ji, dɔw yɛrɛ ka jiboli sira bilalen don, dɔw yɛrɛ ka ɲɛgɛn ni fɛn so ji fɛnkɛ déchet sira bilalen don, a bɛɛ bilalen don ɲɔgɔn fɛ. Contrôle c'est à dire quoi strict ta a ko la hali n'a ko bɛ kɛ c'est à dire laxisme b'a la. Donc ni ji mana na o cogoya la o ɲaman ninnu ka balan yɔrɔw la o ye kelen. Filanan ye jumɛn ye? So minnu b'o o jiboli sira ninnu na fila ni ji nana n'a nana ni tɛmɛ yɔrɔ ma k'a bolo a bɛ walankata, donc n'a walankatana a bɛ don bɛɛ kan. O de kama hali san fitinin min na i b'a ye tan sana ji bɛ sin ka caya ten fo ka déborder ka don, maaw bɛ kule kɛ la et puis maa mun ni kɔgɔ ka jan dɛ ji bɛ walankata fo ka taa fo ye parce que munna ni ji ni force mun nana de fait k'a bɛ na ka gosi fɛn kɔ a b'a yɛrɛkɛ, donc n'a y'a yɛrɛkɛ donc maintenant a bɛ taa à des mètres o so minnu bɛ yen i b'a sɔrɔ tan sisan an ka so habitation ninnu caman bɛ yen en général la parce que o bɛɛ ye i b'a sɔrɔ sɛgɛn ou bien fɛn ninnu yɔrɔ minnu touchera ka caya yɛrɛ an b'a dɔn k'a fɔ maaw de don en général seba t'u ye, donc n'a ko kɛra ta a bɛ tiɲɛni kɛ. N m'a fɔ ko setigiw fana ka yɔrɔ bɛn ko ji mana i n'a fɔ Misabugu olu bɛ fɛn kɔnɔna na parce que Misabugu problème u y'o fɛn cogo min na passage mun bɛ yen n'a bɛ taa ba la o jɔra, donc souvent n'a nana mana ni fɛn ninnu minnu bɛ na o b'o bloquer ji bɛ na dɔrɔn a bɛ fɛn finalement a bɛ walankata ka don, donc olu tiɲɛniw caman bɛ yen et puis en même temps an y'a ye k'a fɔ bafon fana Segu yanfan ni fɛn ninnu waati yɛlɛma fana kow b'a la, donc mesure draconiennes de kan ka taa nin ko la samiya mana ban i t'a k'a la ye hali n'u b'a la ye k'a kɛ sous forme de projet parce que nin waati yɛlɛma in tɛna a ko bila. Tile mun bɔra ɲinɛ record de fɛn na 58 n b'a fɔ 48 sɔnni an tun bɛna 50 sɔrɔ min kɛra an ka fɛn na sunkalo kuma an dun b'a dɔn k'a fɔ o tile mun bɔra a b'o ji de sama ka bɔ dugukolo sanfɛ n'o ji fana o k'a bɛna tiɲɛni de don
bastala donc an bɛ ka taa o fɛnw de la kan bɛ se ka min fɔ o y'o ye fɔlɔ mais maga ne ka question mina kɛ min ye e ta fan fɛ Musa bɔra k'a da se cause caman ma sisan mais eta yɛrɛ ka responsabilité ye mun ye na parce que kuma caman an bɛɛ b'a fɔ k'a fɔ jamanadenw nɔ don mais est ce que eta de man ka kɛ gendarme ye ka nin ko ninnu contrôler hali minnu bɛ jiboli sira la ka mɔgɔw bila minnu bɛ yɔrɔ contrôler n'a ye mɔgɔw ye minnu bɛ ka jɔli kɛ ji kɔnɔ parce que après ni ji na tiɲɛni kɛ ni niw bɔra a ko na bila état de kunna donc est-ce que état ka responsabilité avant que médecin après la mort ka kɛ docteur bɛ na saya kɔfɛ ka wuli ka mesure ta ji ka joli kana se ka kɛ pont kɔnɔ ani mulu ka ɲɛgɛnjiw ni fɛn bɛ bɔ ka bila fɛn na ani ka mesure fana ta n'o ye déchet évacuation ani déchet ninnu stocké wɔrɔ kama ye. Ouais, jamana eta ka jamana jɔyɔrɔ bɛ fɛn in na kosɛbɛ kosɛbɛ jamana jɔyɔrɔ bɛ fɛn na mais a bɛɛ tɛ jamana nɔ ye ɲinan ta quoi yɔrɔ dɔw kɔni bɛ yen duguba kɔnɔna ninnu na kɛrɛnkɛrɛn la parce que tiɲɛni ma kɛ duguba kɔnɔna dɔ yɔrɔ dɔw a kɛra yɔrɔ dɔ la burusi kɔnɔnaw don a kɛra yɔrɔ dɔw fana na duguba kɔnɔna kɛrɛfɛlaw don donc maintenant n'i k'i bɛ misali ta Bamako ta ka eta ka responsabilité ba de b'a la parce que nin kɛra culture dɔ de y'an fɛ yen nɔ san o san a kuma b'an da mais an tɛ ka se k'a lawaleya bisa kɔnɔ k'a fɔ cogo min na ji funteni fanga bonyana waati min na on n'a pas besoin k'a fɔ ko an bɛ Mali météo lamɛn ka fɛn yɛrɛ an ka mɔgɔkɔrɔbaw yɛrɛ tun b'a fɔ an ɲɛna kɔrɔlen ko n'i y'a jateminɛ san minnu na ni funteni fanga bɛ bonya kosɛbɛ i b'a sɔrɔ a sanji bɛ bonya donc météo fana tilala ka fɔ ka fara o kan. mais est-ce que o wagati de tun tɛ mɔgɔ évacuation. voilà maintenant an bɛ situation min na sisan i b'a dɔn maliyɛn mara ka gɛlɛn dɛ. Ni jamana nana ni instabilité sugu dɔw bɛ yen nɔ sisan jamana mana fɔ ko a bɛ na mɔgɔw la wuli ka bɔ yɔrɔ la cogo sugu dɔ la anw maliyɛn kelenw de bɛ tila ka wuli ka mankan ci funteni b'an kan kurantigɛ b'an kan a bɛ na an ka sow ci tuguni u nana balawu wɛrɛ wuli o senfɛ donc maliyɛn mara ka gɛlɛn mais moi je pense que tiɲɛni kɛra ka ban quoi an bɛ mun de kɛ san nataw la ni fɛn ninnu bɛ se ka bali jamana kan ka responsabilité ta yɔrɔ de la kosɛbɛ yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ misala ji filɛ nin ye baji in filɛ nin ye a bɛ bɛrɛ 20 mètres ɲɔgɔn na fleuve li kɔnɔna na li mineur fara mangère kan ba bɛ se yɔrɔ o yɔrɔ la ji bɛ se yɔrɔ o yɔrɔ la 20 mètres ɲɔgɔn na o de kan ka bila so tɛ se ka jɔ si so man ka jɔ si la 50 mètres de bɛ fɔ voilà fo 50 mètres mais t'ale an ka dɔw ka so talen don pied ta mɛ jigin fo ji kɛrɛfɛ o tɛ eta yɛrɛ depuis o so passement voilà o tɛ bi ko ye parce que fɛn dɔw kɛra k'a bɛ Alpha ka wagati fɛn dɔ dira depuis Alpha surtout cité de Niger voilà fɛn dɔ dira depuis Alpha bɛ fanga na bon ni jamana nana sisan k'a bɛna n'a kɛ cogo sugu la n'a fɔra n'u nana k'u bɛna dédommagement kɛ sisan jamana tɛ s'a kɔrɔ o ye problème dɔ ye donc il faudra que anw yɛrɛ ka conscience dɔ sɔrɔ fɔlɔ jamana fana k'a ka responsabilité assumer yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ olu ka lawuli ka bɔ yen jagoya la o fɛn dɔ kɛra o jo t'a la dɛ mais maliyɛn mɔgɔw tɛna n'a faamuya ne ko k'a bɛna kɛ cogo sugu dɔ la quoi sinon mɔgɔw taara yɔrɔ dɔ jɔ yɔrɔ dɔ la a man ka jɔ ye fiyewu yɛrɛ mais ni na k'i b'a kɛ cogo sugu dɔ la ni fangaba tɛ jamana na stabilité tɛ cogo sugu la ni na k'i b'a kɛ cogo sugu dɔ la mɔgɔw bɛna na lagale cogo sugu bɛɛ k'a la f'a bɛna kɛ problème ye dirigeant yɛrɛ bolo mais o tɛmɛnen kɔfɛ problème minnu bɛ yen n'o ye an ka collecteur ninnu filɛ nin ye sisan i mana Bamako collecteur lajɛ minnu ye naturel ye ani minnu tɛ an yɛrɛ ye minnu dilan c'est à peu près 90 environ 90 quoi mais o collecteur ninnu fanba fɛn ninnu hyper Katibu ale ni Belgique ka ONG dɔ bɛ u ye étude k'a kan collecteur ninnu fanba de kɛlen don mɔgɔw ka ɲaman bila yɔrɔ ni i ye ɲɛgɛnji ko ni fɛn minnu fɔ donc o bɛɛ bɛ collecteur gere ji kan ka se ka teliya ka taa yɔrɔ la cogo min na a tɛ se ka tɛmɛ ten taa kɛrɛnkɛrɛn la woyanko yɔrɔ in la i bani fɛn fɛn bɛ yen nɔ caniveau fɛn fɛn bɛ yen n'u kan ka taa bila yɔrɔ in na a bɛɛ gerenen don sisan gouvernement ye mesure d'urgence min ta catastrophe déclarée k'u bɛna na fɛnw dilan l'état est obligé de jouer toujours au sapeur pompier malheureusement i m'a ye wa fossiw gɛrɛnen don anw yɛrɛ de bɛ anw sigi anw de b'an sigi ka jamana bɛɛ b'i sigi ka kule anw mɔgɔ kelenw de bɛ tila ka taa tigafara ni kusiw ni fɛn manaforo fili fossé kɔnɔ ka fossé gere mairie ka responsabilité an b'a fɔ ko mairie y'a dɔn ta mairie y'a bɔ ta ɲina a bɛ labɔ c'est vrai dɔw bɛ yen u bɛ ton fɛn da la u tɛ cɛ mais dɔw bɛ cɛ anw de bɛ tila ka n'a lafa tuguni n'an ka ɲama n'an ka fɛnw ye mais minnu b'a lafa est ce que olu man ka kɛ exemple ye ko olu pini position la ka sanction dɔw bila olu kan walasa olu bɛ se ka tɔw punition bɛ yen nɔ mais il faudra que an ka éducation ka sinsin éducation kan kosɛbɛ quoi civisme yɛrɛ de bɛ ɲɔgɔn ya
il faudrait qu'un sisi éducation parce que il va en faire nous flani punition dans ta boîte tant que ma conscience sur quoi hal sini e bi punition mais do be no sanji ko ra belen ta afli donc vraiment un jeu éducation ga duba ko no nabi sigi duba on a te ke ba fo bi so dogal matere duba ko no sigi ma ke ba fo mo bi so e bi sa ko ke to na quoi. Mais si ça a mon mina ça comme ça m'a ma banfolo et à alici ça a tieni mais c'est que état qu'un mesure du monde l'état pour que tieni moulou kera depuis le début de l'hivernage jusqu'à présent au nyona were kana ke anda kana en clos kana do au nyona wala en kano imagine nyona were et réseaux sociaux sans fait état qu'un jumelle que immédiatement. Bon, immédiatement moi je pense que oui évacuation ne quoi et état au baro d'amener mais moins ti bolike quoi. Je pense que statistiquement, on a à peu près 5000 ménages, 5000 et quelques ménages ont touché là. Pour voir me débloquer, voir qu'on fait me débloquer, l'État fait 4 milliards et quelques. Bon, on a des méga, les États-Unis, ou USAID sera fait. Je pense qu'il y a 1 milliard et quelques. Acteurs humanitaires, acteurs humanitaires, chama ne be no vraiment au buga baraka au fou. Ensuite, al particulier do be no, ne rebe mo ko do yuga so do bu bolo ya di mo ko mo ta do no. École so une fin chama be mo ko na kalanta du fana buga sunya octobre 1er octobre calamita. Maintenant, al sa étape c'est ga partenaire ou fait tout comme na se ka wari ni télé la mo be de meto na wana soro tanti nu fond de ta aménager yoro la mo ko se ka sigeno ko kisi jigo ko na mi do na septembre on a dit fatna boya ko se ba fo agara tout kono tout na ça c'est clair o yanga en saison elle ta joué mais alsa mo ko siranya fin kan ka quoi maintenant fra ko ménager à peu près 150 000 et quelques on a do mo wa bisaba ndoni bon waro ko ni fanga ka absega dumuni ni fɛnw ɲini aw ye mais fɛn caman bɛ yen nɔ fini ko ni fɛnw gwa kelen donc wa bisa ban dɔn de bɛ d'u ma fɔlɔ o ye mesure d'urgence fɔlɔ minnu taara ye quoi fɛn wɛrɛw bɛ na accompagner. Bɛsi t'a la Musa fo fana y'i sinsin sensibilisation kan walasa jamanadenw yɛrɛ bɛ se k'a faamuya k'u éduquer ɲaman ko ani sojɔ ko la o sensibilisation volet la e bɛ se ka mun de fɔ walasa an bɛ se ka nin thème in clôturer cogo min na halisa ka jamanadenw sensibiliser walasa bɛɛ bɛ se ka mesure nin tɛ kun bɔ n'a farala ɲɔgɔn kan a bɛ se ka kɛ kunba kelen walasa jamanadenw yɛrɛ bɛ se k'u yɛrɛ protéger cogo min na avant que a ka se état sama avant que a ka se état de catastrophe ma. Bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ degun fɔlɔ mana na a bɛ sigidalamaw de ko fɔ donc a fɔlɔfɔlɔ ye min ye i n'a fɔ fana y'a fɔ cogo min na olu kan k'u organiser d'abord dans un premier temps et voilà an ka grande famille bɛ Bankɔni na ça a été touché 2013 jiba mana na i bɛ ka sigi kuma a ye tiɲɛniba de kɛ o tɛmɛnen kɔfɛ on a mis une association en place parce qu'actuellement moi je suis pas là-bas mais n bɛ to ka œuvrer an ye association dɔ bila en place min bɛ veille citoyen kɛ c'est-à-dire ka mɔgɔw la sensibiliser finalement ni mɔgɔ minnu m'a fɛ n'a ye mɔgɔ minnu fɛ sanction de bɛ ka fɛ parce que ji bɛ ka tiɲɛni kɛ mɔgɔw b'u ka ɲamanw ni fɛnw kɛ contrôle bɛ ka kɛ donc moi je pense que c'est-à-dire que ni ɲɛfɔli kɛra min na n'a ma fɛn a bɛ taa ni ɲaŋini de ye parce que ni ɲaŋini tɛ se ka maa mun lajɔ sanction gɛlɛmanbaw bɛ taa olu kama parce que n'a ma kɛ ten duguba kɔnɔ sigi a ma nɔgɔ bilen et tɛ se ka ɲaman b'i ka yɔrɔ la ka n'a bila yɔrɔ la a bɛ taa dɔ de ka da la bɛ k'a bila fossé quoi voilà k'a bila fossé kɔnɔ donc nin bɔra ka min fɔ o yan ko ji bɛ na tiɲɛ don ji bɛ ka na dɛ mais anw nɔ ba b'a la fɛn bɛɛ duguba kɔnɔ ta ninnu na i b'a ye k'a fɔ sisan nɔ ne y'a ye nin waati laban in de la san bɛ na fitinin dɔrɔn ji bɛ boli goudron kan san bɛ na fitinin dɔrɔn hali ACI kɔnɔna na n'i m'i kɔlɔsi k'i jɔ i ka moto yɛrɛ tɛ se ka boli. ACI kɔni n ko tori bɛ kasi ACI yɔrɔ la. I y'a faamuya o san fitinin bɛ na o kɛra ne yɛrɛ nana wallahi san fitinin nana dɛ fonce dingɛ a bɛɛ kɛlen don bɔgɔ ni fɛn ninnu ye a si labɔlen tɛ donc ni ji boli sera ten non seulement a bɛ ka na ni tiɲɛni ye an ye goudron mun dilan parce que ni ji b'a kan mobiliw bɛ ka boli o fana ye tiɲɛniba de ye o le jamana k'i ɲɛsin fɛn wɛrɛw ma a bɛ nin ɲɛsin olu la donc an bɛ min fɔ maaw ka conscientiser et puis état fana ka wuli k'a jɔ kosɛbɛ ko in na i m'a ye état d'urgence de catastrophe in na u ye fɛn ta hali mɔgɔ minnu bɛ yen n'u ka immeuble dalalaw dilannen don ka ɲɛ u bɛ na k'a wuli diyagoya état kan c'est-à-dire que si ça ne va pas état b'a ka force de utiliser ambassade kunnafoni cir'u ma voilà u ka dalaw fɛngɛ voilà k'a lawuli ka bɔ yen parce que o de don mɔgɔw nin de don et puis tiɲɛni de bɛ ka kɛ et puis tiɲɛni min bɛna kɛ après a dégâts c'est énorme n'a fɔra ko état kan k'i ɲɛsin fɛn prioritaire fɛn min bɛ se ka éviter et n'o ma éviter o kana ka goudron fanba de tiɲɛnen don Bamako samiya bɛ ban sisan nɔ o de y'an ka ɲɛsin ko ɲɛnamaw la
fɛɛrɛ de bɛ na tɛ wari musakaw dɔ bɛ taa n ka jiginɛ kɔnɔ tuguni ka orienter vers ça ka siraw ni fɛnw bila donc franchement u k'a la ye sensibilisation ka ko nin na waasa samiya min bɛ nali a ji hali n'a fanga bonyana a kɔlɔlɔ ka dɔgɔ. An b'i fo k'i waleɲuman dɔn donc an b'an ka invité bɛɛ fo k'a fɔ ko nin de bɛ dan sigi an ka bi lase la an b'a fɔ jamanadenw ye hali sisan ko bɛɛ k'i janto an ka action ta an ka mesure ta an yɛrɛ ka niveau la walasa an bɛ se ka kisi ji ka kɔlɔlɔ ma cogo min na k'an lagɛba bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn ko nin de bɛ bi fɛn se bi lasegi la donc an b'a fɔ ye aw kan bɛn semaine wɛrɛ samedi wɛrɛ de 10h à 11h merci.